An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔna na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛlɛmɛ nansara san kalo 7 ye juillet kalo ye bi o tile 30 ye ka bɛ 2021 san ma farafinkalo min bɛ n'o ye seliba kalo ye bi o tile 20 ye jate la san kalo 12 no hijira san 1442 san no dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ kununko sɔgɔmada fɛ bamanci wale tigilama dɔ ye sira da kar dɔ ye Buguni sira la ni ka maa 3 bɔnɛ u ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se dinangurukaw fɛ yen nɔ ntɛnɛ tɛmɛlen dinanguru dugudenw ka fara Mali finitigilakaw kan u farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa dɔgɔ jɔ u segitɔ bɛngɛnɛ wale tigilama ye sira daw ɲɛ ko kɛra cogo kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi lafiyabugukaw fɛ yen nɔ denmisɛnnin sifinaka min bɔnna ni na n'o tɔgɔ ye Abdoulaye Keita brigade d'investigation maa minnu ye nin bɔnɛ a nin na a yɛrɛ k'a maa 6 bɛɛ lajɛlen minɛ n'a ka taa kasobonba la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ tarata don n'o bɛnna juillet kalo tile 27 ma 4e arrondissement commissaire n'a ka cɛ dɔn olu kɔni ye denson dɔ kɔni minɛ Bamako quartier Mali kɔnɔna na a yɛrɛ ko ni maa nin minɛna essentiel yɔrɔ la ni ko ye cɛba dɔ ye den 3 de suɲɛlen tun bɛ a bolo cɛ in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Lasina Traoré a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sebeni kɔrɔ ma a yɛrɛ ko ni cɛba in kɔni k'ale ka baara ti dɔwɛrɛ dɛ a bɛ denmisɛnninw kɔni nɛgɛ ni bɔnbɔn fo ka taa se warimisɛnnin n'o ye tantan gananiw ye yaasa ka se ka nin denmisɛnnin tɔgɔ ninnu minɛ a ye nin denmisɛnnin 3 in minɛ kuma min na u ye tɛgɛ kɛ ni cɛ kɔfɛlen na u ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni lara wuli ka taa ye k'a fɔ nin bɛ nin baara min kɛ nin ye a kelen tɛ ani maa dɔ de bɛ nin baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nin ye réseau de ye u ye sɛgɛsɛgɛliw lara wuli ka taa musolaka dɔ ye n'o ye Lala Keita ye Lasina Traoré a tun bɛ taa den nu feere Lala Keita de ma den nu tɛ feere da wɛrɛ la dɛ den kelen o kelen k'a bɛ den nu feere 50 de u kɔni ye nin maa kofɔlen ninnu u y'u minɛ 4e arrondissement commissaire a n'a ka cɛ dɔ u ye tɛgɛ kɛ nin maa ninnu na u ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni lara wuli u y'a ye k'a fɔ n'u ye den nu minɛ u taa ni den nu ye Guinée de u kɔni bɛ taa fɛn kelen min kɛ den nu na Guinée ɲɛ kelen ma dɔn o ko la fɔlɔ an bɛ min fara nin kan denmansaw bɛɛ lajɛlen hakili to ye denw na ni waleya min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na nin ye dabali banko de ye an ka jamana kɔnɔna na sɛ bi feere nka ka taa ye ka adamaden kunturu k'o minɛ ni k'o feere nin ye dabali banko de ye ala k'an don ni maajugu ninnu kalo dibi la n'an bɔra ye kununko sɔgɔmada fɛ Buguni sira la bɛngɛnɛ wale tigilama kɔni ye bɛngɛnɛya ta ka ɲɛsin kar dɔ ma kar min n'a bɛ fɔ a ma ko Jakite transport ale kɔni sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati u kɔni ye bɛngɛnɛya ta ka ɲɛsin ni kar ma chauffeur kɔni u jɔra dɔrɔn u ye marifa ci ale la ni k'ale ninkɛnɛ karaba o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na o yɔrɔ kelen na mototigi dɔ olu tɛmɛtɔ la u ye olu kɔni lajɔ olu ma sɔn ka jɔ u ye mugu ci olu la ni olu 2 bɛ ninkɛnɛ karaba o yɔrɔnin kelen na ni maa ye nin waleya in kɛ ka tila ka taa hali ni yɔrɔ la o ɲɛ kelen si ma dɔn a la u taa yɔrɔ ma dɔn yaasa ka pereiratigɛ d'a ma Mohamed Bagayogo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. N tɔgɔ ye Mohamed Bagayogo n bɛ Banankɔrɔ yan. A ye kunnafoni sɔrɔ kununko sɔgɔmada fɛ ko Buguni sira la bɛngɛnɛya wale tigilama ye bɛngɛnɛya ta ka ɲɛsin mobili dɔ ma a ko kɛra cogo di? A kɔni kɛra sayiri kɛnɛ ci wagati u ye tare attaqué Banankɔrɔ niveau la ni tɛmɛna Banankɔrɔ kan i bɛ se dugu min na ko Mosibugu u ye tare attaqué yen nɔ donc u ye mugu ci chauffeur la mɔgɔ 2 mototigi 2 u y'olu fana lajɔ olu ma sɔn jɔli ma u y'olu tirer u taatɔ la olu 2 binna olu bɛɛ sara bon Banankɔrɔ yɛrɛ sécurité foyi de tɛ yan foyi de tɛ yan police tɛ yan gendarme tɛ yan force foyi tɛ yan k'an bɛ se k'an majɛ foyi tɛ yan vraiment a kɔni kɛra digilatigɛ. Maa minnu ye nin wale in kɛ maa suguya jumɛn de don? Bon an kɔni y'a kɛ mɔgɔ kalabanci ninnu dɔ de don parce que an ma ɲɛ foyi sɔrɔ ko in na o ma yɛrɛ nana sɔrɔ u taara quoi u ye nin kɛ dɔrɔn u taara. U ye nin wale in kɛ tuma min na u taara fan jumɛn fɛ? Bon u ye nin wale in kɛ u tununa parce que u y'a kɛ dibi na mɔgɔw bɔra k'u bɛ fɛngɛ dɔrɔn an nana sɔrɔ vraiment u bolila quoi donc mɔgɔ minnu kɔni ci u bolo marifa la olu sara. Tari chauffeur kɔni y'o faga donc mɔgɔ 2 min banna ka jɔ n'u ye jɔ moto la olu banna ka jɔ olu ta tɛ tigɛ olu bɛɛ binna an ye fili duru olu kɔni olu yɛrɛ sara yɛrɛ c'est ça a yɔrɔnin bɛɛ. N'i ye Buguni sira ta k'a lajɛ Buguni ni Bamakɔ cɛ man jan k'a ye kuma bɛɛ bɛngɛnɛ wale tigilamaw bɛngɛnɛya ta ka ɲɛsin siraba matarafabagaw ma mun de bɛ ka nin suguya ninnu kɛ? Vraiment ne yɛrɛ kɔni ma foyi faamu a la an bɛ wele de se faamaw ma u ka dɛmɛ don anw na an bɛ yɔrɔ min yafa ma foyi tɛ yan u ka magɛn kɛ Banankɔrɔ kungo kɔnɔna na u ka poste dɔ sigi yan ou bien u ka na gendarmerie dɔ kɛ yan ou bien police dɔ kɛ yan an ka lafiya sinon an ka fɛn bɛɛ foyi tɛ yan.
Sunu poste de bien dimi, sunu poste de fana wula do tara quoi. Ni tibɛ tali kɛ Mohamed Bagayola a y'a fɔ cogo min na wulikajɔ ka ta ka se k'an ka siraw lakana kuma bɛɛ bingana wale de bɛ ta ka ɲɛsin siraba matarafabagaw ma ni ye gɛlɛya ye dɛ Ala ka hakilina ɲuman d'a ma n'an bɔra ye ntɛnɛn tɛmɛnen Dinanguru kɔni datugulen don kabini kumanjan sigidala denmisɛnninw y'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni b'u dala dumunifɛn tɛ yen nɔ nanafɛn tɛ yen nɔ u sera an ka finitigilakaw ma k'u ka se ka fara u kan k'u dɛmɛ u ka se ka taa u ka dɔgɔ la cogoya mun na u bɛ se ka taa dala dumunifɛn dɔw san finitigilakaw kɔni bilal'u ɲɛ u ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa sugu la u segimatɔ kuma min na u bɛnna janjugu dɔ kɔnɔ o kɛra sababu ni ka maa caman jogi a ko la yaasa ka pereperelatigɛ d'a ma Tijani Wedrago ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Dɔgɔkun in na wale dɔw kɛra Dinanguru tɛnɛndon yanni o wale jugu in ka kɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Dinanguru maa tɛ se ka don maa tɛ se ka bɔ n'an b'a fɔ ko embargo b'o Dinanguru dugu kan hokumu kɔnɔna de la population farala ɲɔgɔn kan sumanw tanya b'u la nan tanya b'u la fɛn bɛɛ tanya b'u la u tun tɛ se ka sigi ten o kɔnɔna de la sifilakaw dɔw farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko n'olu ye dɛmɛ de sɔrɔ sɔrɔdasiw fɛ olu bɛ se ka bɔ ka taa nafɛnw ɲini sumanw ɲini ka na Dinanguru dugu kɔnɔna de la o hukumu kɔnɔna de la tɛnɛndon u ni sɔrɔdasiw u taara dɔgɔ dɔ jɔ n'o ye Duwari dɔgɔ ye Duwari ni Dinanguru cɛ a bi komi kilo 20 bɔɲɔnko o kɔnɔna de la sɔrɔdasiw y'u escorter u taara u y'u ka nafɛnw san mɔgɔw y'u ka samanw d'u ma u y'u san donc u kun bɛ moto sen saba ninnu de la ani sɔrɔdasiw ka mobiliw sanni kɛlen ka kɔ ka ban u seginna k'u bɛ segin ka na Dinanguru kɔnɔna na donc o kɔnɔna de la u bina ambiskadi kan mɔgɔ jugu ye mugu wuli u la ka mugu wuli la olu yɛrɛ mugu wuli mɔgɔ jugu la sɔrɔdasiw y'u dɛmɛ u ye kɛlɛ kɛ nka kɛlɛ in kɔnɔna na an b'a yira k'a fɔ maa ni ma bɔ a la nka sɔrɔdasiw ka hakɛ la mɔgɔ 3 banana civiliw ka côté la population ka côté la mɔgɔ 2 banana olu banani bon dɔw juguyara dɔw ma juguya kosɛbɛ nka sɔrɔdasiw ka pankurun kɔni o nana ka na o banabaatɔ ninnu ta civil ni militaire bɛɛ ta ka taa n'u ye Seware walasa u ka se ka furakɛ mugu kɔni wulilen ni ɲɔgɔn cɛ a gɛlɛyara dɔɔni dɔw bolila ka u ka moto sen sabaninw to yen sɔrɔdasi dɔw fana a gɛlɛyara olu ka mobili kelen pɛridi a mobili tiɲɛna mobili ma se ka taa ɲɛ mun na u ye mobili to yen ka taa an bɛ se k'a fɔ minɛn minnu tora o ye moto sen sabanitigi ani sɔrɔdasiw ka mobili tiɲɛni Mopti mara kɔnɔna na hali sisan an bɛ se k'a fɔ basigi mana kosɛbɛ bawo Piron n'o ye Piɲari commune ye olu mɔgɔ caman bɔra bolila ka sababuya kɛ ko mɔgɔ dɔw nana yira k'a fɔ ko u ka dugu bila yan ni waatinin dɔ cɛ olu kɛra wajibiyara ka wuli ka bɔ dugu kɔnɔna na ka t'u sigi Seware Sokura déplacés caman bɛ yen nɔ u taar'u sigi yen nɔ degun kɔnɔna na fɛn tɛ yen nɔ olu yɛrɛ taara mɔgɔ minnu sɔrɔ yen nɔ fɛn t'u kun u taara olu sɔrɔ yen nɔ Mopti marabolo ɲɛmɔgɔ yɛrɛ taara ka taa ye a yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan c'est quoi que kunungo de ka taa mɔgɔ ninnu lajɛ u hakilina bɛ cogo di degun jumɛn b'u kan walasa u ka se ka dɛmɛ sɔrɔ ni tun bɛ tali kɛ Tijani Wedrago la a y'a fɔ cogo min na maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Ala k'u nɔgɔya k'u ma u ɲumanna man ka se ka segin ka n'u ka denbaya la n'an bɔra ye Lafiyabugukaw fɛ yen nɔ polisilakaw ye denmisɛnnin sifilaka min bɔnna a nin na n'o ye Abdulayi Keyita ye a yirala k'a fɔ ko bagi mɔgɔ 6 min tun bɛ a ko ju la ni sira kun kelen bɛ u la maa kelen min sera ka nin maa ninnu bɔnna u nin na a maa 6 bɛɛ lajɛlen sigida 4nan procureur ale kɔni y'a maa 6 bɛɛ lajɛlen minɛ kunungo ni k'u datugu u bɛɛ lajɛlen taara Bamako kasobonba la yaasa ka pereperelatigɛ d'a ma maa min bɔnna a nin na o soma dɔ Fadama Keita ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn kunu commissaire Ousmane Diallo a y'an wele commune 5e arrondissement police an ka commissaire de don a y'an wele ko procureur bɛ fɛ an ka taa mais n tɛmɛna d'abord commissariat de la a ko bɛ fɛ ka PV bila ka taa donc les 6 personnes seront là-bas mɔgɔ 6 bɛna kɛ yen donc an ka taa min ye jeunesse fana ɲɛmɔgɔ dɔ ye Tambadou madame Guindo fana tun bɛ yen ale fana denkɛ sen karilen don donc an yɛrɛ mɔgɔ 3 ɲɛna mɔgɔ 6 ninnu bɛɛ taara procureur fɛ yen fɔlɔ donc chef de o conduit procureur fɛ procureur bɛɛ lamɛn ka sɔrɔ ka na o nana salle dɔ kɔnɔ donc ninnu kelenna tun bɛ ka bɔ salle kɔnɔ ka taa juge d'instruction bɛ k'o auditionner pour lamɛn a y'o kelenna bɛɛ lamɛn o cogo la donc n ɲɛ bɛ minɛtu la a bɛ kɛ ni minɛtu bɛ don tigɛ la o bɛ taa donc a y'o mɔgɔ 6 bɛɛ minɛ cogo la k'o bila sous mandat de dépôt MCA mobili yɛrɛ tun bɛ da la donc o taara n'o ye voilà an kɔni o de kɛla anw ɲɛna ne yɛrɛ sera jeunes ma n ko ma n ko bon ni nin kɛla k'a bɛɛ ɲɛfɔ ye ko yala ko ne yɛrɛ ɲɛ de y'a ye wa parce que ko dalen ne la ko est ce que ne ɲɛ yɛrɛ ye mɔgɔ 6 ye
donc dangania sigo kama foko chien la nere de nyaouye et en plus de ma propre personne mo flawere bi bien tabado oye jeunesse communicative nyamro doy voilà maintenant nous sommes allés de France Carla pour bon ma songa pewuli sabula alsamro su madako sebe et donc nous betu wela kanata ke fenye doy tribunal dala oda to amamo kuna foni mais na le nyini fo chien la demsenu ni sodela ko sebe donc ay chay mo chama dusu sma ko sebe nere kasno kamini ni ko damne no kala suro donc angoni de anyini justice alsa ni kiri katige atige chogola sabla ni ta chien folay dokela kai fema bola dokela bamako kura fema bola dokela sigaso fema bola ya ko be arranger tout dola bon on be kiri de ko on be fait kiri nyuma ka tiga il est temps que jamana nga sigi se nyana ma kan doni quoi nitime talige Fadama Keita la mami bonana nina osoma dodo ma chama be ka yira ga fo ni waliya mun na kelen flene jamana nyema fe krengana la kiri tigla ma fe ko ni waliya nyumande ni kiri jola joro la aka chala fe ami gele mun na chama bi bo agela konnana nan boray kuna fonso nyema koro no be talige General Musa Jawara la kunungo ale gonu minana ninga manda depot daka kasawiya ke kunafoni sensela Birama Touré ale mi nale tununa kabini san bafla ani tani woro nyeshi dolenta akula sekeseru lara wulendo jamana tigi nyema koro no bitalige Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ale denge Karim Keita ale tokobi ga foni koina ngawya yira ga foko sekeseru bela jelena wunana General Musa Jawara ale fene no yira akula sekeseru kon bi sena fenfem na bo akula ma bela jele privatike dama Musa Jawara kunungo kon ale minana ninga mana depot daka yasaka privatike dama Abdoulaye Diallo n'ale kunafoni diraye soir de Bamako la ale ba ɲɛfɔ an ka lamɛn mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ sariya kan ka boli mɔgɔ kan kan ka bolo kan jango a minɛna kadira min kɔnɔna na maa caman bɛ fɛ ko in a yelen ka da malidenw bɛɛ lajɛlen ka bɔ a ko tiɲɛ kalama kunnafoni ni a kɔni tigɛ da la kan k'a ye k'a fɔ a nɔ bɛ fɛn na min bɛna anw kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛn ma ka anw hakili latigɛ ka anw lafiya k'a fɔ ko a jan bɛ anw ka ko la ni gɛrɛgɛrɛ y'an sɔrɔ kunnafoni kɔni y'an sɔrɔ k'a fɔ ko Karim Keita ko ale nɔ bɛ ko in na nka ko caman digidigilen don ko in kɔrɔ ɲangili sɛbɛn bilala ka taa Karim nɔfɛ ko a ka na Karim ma sɔn na ayiwa maa min yɛrɛ ye a ka sɔrɔla dɔba ye n'o ye Maître Kasum Tapo ye ko ale yɛrɛ y'a fɔ Karim ye ko a kana na ko barisa ko Karim nɔ tɛ ko in na nka ni Karim y'a dɔn ko ale jabajɛlen don Karim bɛ se ka na ka na a jaabi ayiwa ni a nɔ b'a la sariya ni a ka kan ni sariya se min ye o bɛ boli a kan ni a nɔ t'a la a jabajɛlen don nka n y'a ye k'a fɔ an yɛrɛ ka jateminɛ k'a fɔ ko siranya dɔ bɛ yen k'a fɔ ko tajurusalakɛla dɔw sigilen tɛ k'a makɔnɔ wa n'a nana a ka bɔ Bamako la ka taa kɛ tajurusara wɛrɛ ko ye o de kɛmɛ ka o fana lasira nin ko in ko kɔrɔ. ni tun bɛ talikɛ kunnafoni dira Abdoulaye Diallo ka sira la n'an bɔra ye o conseil islamique maaw olu tun ye wulikajɔ ta ni ka ɲɔnɔ marabolo bɛɛ ni keleya bɛ se ka sabati cogoya min na o kɛlen kɔfɛ kuma min na ɲɔgɔnfaamuyabaliya dɔ nana u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko jamana ɲɛmaa dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu k'u senbɔ nin baara in na o conseil islamique tɔnden dɔ Mofa Haidara ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko o conseil ye silamɛ tɔn de ye wa k'olu bɛ yen nɔ jamana ka basigi de kama jamana ka basigi bɛna sira o sira fɛ k'olu bɛ wulikajɔ ta ka ɲɛsin o ma Mofa Haidara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. parce que fo mɔgɔw k'a faamu hali wageni maaw k'a faamu o conseil ye diinɛ tɔn de ye tiɲɛ don a bɛ baara kɛ n'o état ye mais au conseil est autonome a ka yɛlɛma hɔrɔnya b'a bolo quoi ni fɛn bɛ jamanadenw kun kan o conseil bɛ se k'o to sɔsɛ a la a bɛ jamana informer de mais a t'a fɔ k'u ka jamana ye k'ale ka baara kɛ quoi a bɛ se k'o informer de tant que ni jamanadenw bɛ degun sɔrɔ tant que ni tɔɔrɔ bɛ jamanadenw kan parce que anw ka faamuya la jamanaden fanba bɛɛ ye silamɛw de ye n'i bɔra silamɛya kɔnɔ hali ni adamadenw min tɛ diinɛ ma ye hinɛ nin fɛ silamɛya bɛ hinɛ ni adamadenw jeli tangali ni adamadenw ka nafolo tangali fɛ n'o kuma sɛbɛn i b'i da don o la pour que lafiya bɛ na o ye diinɛma yɛrɛ ka mission fɔlɔ ye quoi ala ka jɔn bɛ lafiya cogo di u ka sigi da ni fɛnw na pour que u k'u ka ɲɛnamaya kɛ ka se ka ala bato lafiya la donc hali ni ale ye nin fɔ o ma o conseil bolo jigi mais ale ko de k'a bɛ mɔgɔ yɔrɔ de bila ka taa ko ka taa négociation kɛ bon o y'ale ka droit ye c'est à dire o conseil a tɛ baara kɛ n'o sɛ mais a bɛ mɔgɔ yɔrɔ de bila ko commission d'appui dɔ b'a bolo a b'o de bila ko ka taa baara in kɛ an t'o bali quoi parce que état ye u ka baara ye quoi mais dugudenw ni jamanadenw y'a ɲini de u b'a fɛ o conseil ka nisɔn parce que o conseil de négociation kɛ o conseil de baara gɛlɛya min b'a kɔnɔ o conseil de b'a dɔn bɛnkan kɛra fɛn min o conseil de taara négocier bon ne ko bɛ conseil sen bɔ a la k'i bɛna ni mɔgɔ wɛrɛ ye baara daminɛ na négocier u tɛ foyi dɔn a la gouvernement k'a ka baara kɛ n'a ye gouvernement ka tɛ baara kɛ n'a ye o tɛ o conseil bɛɛ k'a ka baara kɛ
parce que mamu jeli bɛ ka bombi malien de do mamu jeli bɛ ka bombi islamo de do mamu jeli bɛ ka bombi dematiku do mamu bɛ ka bali u ka katu ka sɛnɛkɛ mamu bɛ ka bali katu ka lɔgɔ jugu la parce que busukɔnɔ bugu ni busukɔnɔ dugu lajɛ o dɔgɔjɔ u bɛ taa marché hebdomadaire min na u bɛ na san dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen de bon ne tɛ se ka taa marché hebdomadaire la i tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ o kɔrɔ ka kɔngɔ nati dugu kɔnɔ quoi donc o conseil tɛ se k'o sigi k'o filɛ parce que ko gouvernement ko k'a tɛ baara kɛ n'o conseil ye gouvernement min bɛ yen gouvernement tɛ dɔwɛrɛ dɛ an ka masɔn yelen don jamana t'olu ta ye quoi an da la k'u bila yen de mais u tɛ se ka jamana bali ko jamana tɛ baara quoi donc o conseil ka faamuya cogo la an bɛ kuma la kuma kan ka kɛ ni minnu ye n'o ye jihadistes ye an bɛ ka kuma négocier ale kuma kan ka kɛ ni donso minnu ye ali bi gɛlɛya min nana u ka sigi tuguni sigi bɛ se ka k'u ɲɔgɔn cɛ cogo min na pour que gɛlɛya bɛ bɛnkan kɔnɔ ka ɲɔgɔn faamu mɔgɔw ka se k'u ka sɛnɛ kɛ mɔgɔw ka se ka t'u ka dɔgɔw n'u ka fɛnw na u ka se ka segin dugu kɔnɔ jibɔn ka jɔ o conseil ka laɲiniba de nin ye et puis an bɛ continuer o la fo ni ala yɛrɛ an dɛsɛ yɔrɔ min na quoi ni tun bɛ tali kɛ Mofa Haidara la o conseil islamique tɔnden dɔ don a y'a fɔ cogo min na u ka sigikafɔ kɛ ka bɛn kelen kan yaasa jamana bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna na cogoya min na n'an bɔra yen Mali furancɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita waatiw la kun y'a yira k'a fɔ ko ka yɛlɛma don accord de défense la ka sababuya kɛ accord de défense ko bɛ ka sen da fɛn caman kan kɔrɔnfɛla gɛlɛya la Mali avion bolila kɔrɔ dɔ n'o bɛ tali kɛ Idrissa Amara Keita ale b'a ɲɛfɔ an ye accord de défense yɛrɛ a bɛ ka mun de se an ka jamana ma an ka lamɛn Idrissa Amara Keita ye Mali avion bolila kɔrɔ kɔsadani na Asimi kanto ko ka accord de défense ni ko ka yɛlɛma don a la mun kelen kosɔn bon parce que accord de défense filɛ nin ye o kɛn bɛ ka Mali tigɛ fila de k'a daminɛ Segu marakala ka yɛlɛ fo Tesaliti o bɛɛ lajɛlen bɛ Faransi ka hukumu de kɔnɔ ni avion ko ko a bɛ taa ye i b'a ɲini Faransi fɛ 24 heures avant c'est-à-dire l'heure 24 sani a don cɛ mun na n b'o fɔ ye parce que ne bɛ retraite la nga Mali compagnie kura o ye ne ta pour que ka avion boliko fɛngɛw ɲɛnabɔ bon o kɔnɔna na ni Mali avion kan ka taa Tombouctou Mopti ou bien Gao donc ne de bɛ demande kɛ ka ɲɛsin ministère de la défense ka yamaruya la mais ministère de la défense ta bɛ kɛ siɲɛ kelen kalo la olu bɛ jaabi di ko an ka o voyage kɛ mais Faransi ta Barkhane ta c'est-à-dire ni sini an ka avion kan ka taa an bɛ demande bila bi bon n'u m'i jaabi i tɛ se ka taa ni Barkhane m'i jaabi i tɛ se ka taa hali sɔrɔdasiw ta fana y'o ye ni sɔrɔdasiw kan ka taa ko dɔ ɲɛnabɔ kɔrɔn fɛ fo u ka Barkhane ladɔnniya ko u bɛna taa bundeli la parce que Barkhane b'a fɔ ko ale de b'a la ka yen bɛɛ surveiller o de signé na Mali ni France cɛ o de ye accord de défense ye pour que ka terroristes fournir armement ni fɛngɛ na France ka mɔgɔ tɛ Bamako la o Gao aéroport b'u bolo Tombouctou ta b'u bolo Kidal ta b'u bolo u ye piste de la Tesalit bon avion de bɛ bɔ France direct ka jigin Mali t'a kalama an ma surunya ka k'a kalama an ka sɔrɔdasiw minnu bɛ yen kɔrɔn fɛ an ka kan minnu bɛ yen olu bɛ MINUSMA de ka hukumu kɔnɔ o bɛɛ ye accord de défense de ye olu tɛ bɔ pour que u ka bɔ fo n'a y'a sɔrɔ u ni Barkhane sɔrɔdasiw dɔw bɛ bɔ ou bien u ni MINUSMA sɔrɔdasiw bɛ bɔ donc o de la Asimi y'a ɲini accord de défense a ka renouveler o accord de défense kelen a bɛ reçu bloqué dɔɔni pour que ka na k'u ka munumunu kɛ il faut que a ka fɔ ko bon accord de défense ni a wulila an b'o de nɔfɛ et ça c'est plus important o ko ka gɛlɛn ni accord d'Alger ou ceci cela mun ka gɛlɛn n'a bɛɛ o accord de défense ye bon IBK de y'o signé a ma tɛmɛ assemblée la k'a fɔ ko fasodenw k'u hakilina d'a kan foyi c'est IBK qui a signé ni tun bɛ tali kɛ Mali pankurubolola kɔrɔ dɔ la Idrissa Amara Keita an bɛ min fara nin kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na n'an bɔra yen Malilɔnna sigilen don Faransi ale y'a yira k'a fɔ ko colonel Asimi Goita ko Mali bi dingɛ min kɔnɔ bi ko yɔrɔ fila de don k'o ye lakanabaliya ani yuruguyurugu ye ko Asimi ka fɛɛrɛ kɛ o fɛn fila la ka se ka o bali jamana kɔnɔ ni ka se k'o kɛlɛ cogoya min na yaasa ka priorité d'a ma Fifi Job ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn
mais asimu kuma kelen de bɛ k'a f'i ye transition ka mɔgɔw k'i soutenir transition ko in na mɔgɔw ka nin soutenir a bɛ yɔrɔ fila bolo dɛ minnu bɛ k'u ta duguma kuma fɔ olu bɛ ko fɔ minnu bɛ k'u ta sanfɛ kuma fɔ olu bɛ ko fɔ i ye baara caman kɛ ekɔliso rétablila an y'a ye ji dira mɔgɔw ma an y'a ye kɔlɔn bɛ ka se an ye fɛn caman ye mais asimu Mali balani bɛ balan yɔrɔ fila de la bi sécurité corruption o yɔrɔ fila in maliyɛn si tɛ min ye fɛn y'o la ne yɛrɛ kɔni ma foyi ye nka siri bɛ baara la an kɔni ma ye et sordasi ye mɔgɔ tɛ sécurité fɔ sordasi ni labɛn minnu kan ka sabati de toutes les façons transition in ka soutenir a ka janya a bɛ dépend o yɔrɔ fila la sécurité ani corruption fo de ka kɛlɛ ko corruption tɛ se ka kɛlɛ parce que Mali la chez zone bɛ minɛ ka bila kaso la ɲinɛ k'a kɔ mais Mali la milliard zone tɛ minɛ fiyewu milliard 20 bɛ na n'o zone tɛ minɛ pourquoi ko ministre ani député ani président k'olu bɛ taa haute cour de la justice de la tant que nous bɛta inde minɛ cogo t'u la wa quoi haute cour de la justice ci ka bɔ yen su kɔni dugusɛ jɛcɛ maa kelen bɛ se k'o kɛ Mali bɛ o ye Asimi ye o loi kelen bɛ k'o fanga d'e ma k'o se k'i ye donc maliyɛnw ɲɛ b'i la cour constitutionnelle saisie a haute cour de la justice ka ci ka bɔ a da la an ka zon minɛ i ye sisan sa i filɛ ka article 39 i y'o abrogé dɛ donc i ka nin fɛnɛ haute cour de la justice k'o fɛnɛ abrogé zon ka minɛ ni zon kelen tɛ se ka segin jamana si tɛ jɔ suyɛni nka ka na anw mara tuguni sécurité ko i ka wuli k'i jɔ ni kan ka min kɛ anw kɔni ma foyi ye fɔlɔ maa minnu kan ka na farangali minnu kan ka kɛ Mali bɛ kolosuma cogo min anw ma foyi ye mais an bɛ k'i soutenir an bɛ k'i défend i kɔni ko yɛlɛma ka don accord de défense la an b'i ko an b'i soutenir i ko yɛlɛma ka don accord d'Alger la an b'i ko an b'i soutenir mais hali bi Asimi fɛn jɛlen de yira n'an bɛ min ye zone de ka minɛ zon ka minɛ u kan ka wari fɔnɔ n'u ye pan ka purute la dɛ ko transition tɛ tɛmɛ nin kan dɛ transition tɛmɛ a dan kan dɛ an bɛna vote kɛ i b'o de mun da zon dama faralen ɲɔgɔn kan o tuma na o loi ka wuli ka bɔ yen u ka minɛ minnu suyɛnen bɛ u kɛn bɛ ka min suyɛn bɛɛ ka t'i ta ɲɛfɔ maliyɛnw dalen b'i la maliyɛnw b'i kɔkɔrɔ mais maliyɛnw de ko k'a f'i ye ko nin yɔrɔ fila in corruption yɔrɔ ani sécurité yɔrɔ k'u ma foyi ye o la fɔlɔ donc i ka fɛn dɔ yira n na an ɲɛ bɛ se ka min an da bɛ se ka min lakali ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔ la a sigilen bɛ Faransi Fifi Job n'an bɔra yen Bandaw ale ni Mokhtar Wani kabini mɛkalo tile 24 ninnu kɔni minɛna ni k'u datugu colonel Asimi Goïta fɛ maa tɛ dɔw kan wa u tɛ bɔ fɛnɛ a ko kɔni kɛmɛ gɛlɛyaba de u ka solonal dora n'o ye maître Mamadou Ismail Konate ale y'a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛ ka nin waleya min kɛ ko nin ye sariya sɔsɔ de ye wa u bɛ k'u ka fanga de yira yasa ka priorité d'a ma maître Ismail Konate an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadou Ismail Konate ne ye avocat ye Bamako Mali kɔnɔna na ani Faransi ne ka avocaya kɔnɔna na n kɛra sariya so ministre ye kalo 18 o ministeriya kɔnɔna na an ye fɛn caman daga ka fɛn caman bisigi nka avocaya kɔnɔna na président Bandaw ani Mokhtar Wani n'olu kɛra transition kuntigi ye a ma mɛn ani jamana kuntigiya tun kalifara la ani gouvernement kuntigiya tun kalifara u la olu ka sigi kɔnɔna na coup d'état filanan min n'o kɛra ni Asimi Goïta ka wale ye o kɛra k'olu bɔ u sigiyɔrɔ la k'u minɛ k'u lajɔ kabini mɛ kalo tile 24 ni mɔgɔ fila lajɔlen don ni mɔgɔ fila balilen don lawaleya suguya bɛɛ la u tɛ se ka bɔ u ka so da fɛ mɔgɔ tɛ se ka don u kan u ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn ye sira la k'a sɔrɔ foyi ma to u nɔminɛna foyi den kelen ma to u nɔminɛna warita ko ma da u la fanga kari ko ma da u la jɛɲɔgɔn juguya foyi lawale ma da u kan ka yira k'a fɔ min b'a to sariya b'u ɲɛgɛn ni hadamaden kelen de ta hakili n'a ye o sariya boli cogo o laban ko man ɲi jamana in kɔnɔ kabini lawale fɛn o fɛn n'o ye sariya ko ye yan o ma taa sariyatigiw kɔ sariyatigiw ye jɔnni ye o ye avocaw ye mɔgɔ o mɔgɔ i nɔminɛna ko la i ɲɛngina ko la a ma kɛ avocaw kɔ kunu Musa Traoré minɛnen avocat jɔra kɔkɔrɔ kunu Cɛkɔrɔ Bagayogo minɛnen avocat jɔra kɔkɔrɔ kunu Mali jɔnni o jɔnni n'a ma kɛ k'a fɔ ko i la jɔra sariya taabolo la avocaw jɔra a bɛɛ kɔrɔ minnu bɛ sariya sanfɛ bi n'a b'u ɲɛna k'u bɛ sariya sanfɛ n'o ye colonel Goïta ye n'o ye Choguel Kokala Maïga ye sini n t'a laɲini mais ni sariya kan k'u ɲɛgi u tɛ ɲɛgi ni sariya taabololaw ma jɔ u kɔkɔrɔ o ye avocat ye a wuli k'u minɛ ko mugu ni kisɛ b'i bolo k'u bali u ka bɔ u ka da fɛ ka mɔgɔ bali ka don u kan ka sɔrɔ sariya taabolo foyi m'a yamaruya o ye fiɲɛ ye o fiɲɛw kan ka ɲɛgi ni tun bɛ tali kɛ maître Mamadou Ismail Konate la a y'a fɔ cogo min na min ye Bandaw ni Mokhtar Wani u minɛlen
ni fema y'u nɔnɔ u ka bila ka t'u ka denbaya la. N'an bɔra ye Bɛlɛdugu mara la dugukologo ɲɔgɔn sama dɔ kɔni bɛ yen nɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko nin ye yɔrɔ kɔrɔba de ye Bɛlɛdugu kɔnɔna na. Yɔrɔ ni Bɛlɛdugu maakɔrɔw a kɛlɛkɛ yɔrɔ kɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen de ye nin yɔrɔ in ye. Maa dɔ kɔni ye nin yɔrɔ kofɔlen feere Bɛlɛdugu mara dugutigi dɔ o de ye nin yɔrɔ in feere katika dɔ ma o ko kɔni kɛmɛ gɛlɛyaba de ye. O tigi a feerela maa min o taara ka taa borni don yɔrɔ in na dugudenw kɔni wulila ni ka taa nin borni ninnu kari. O borniw karili na kuma min na ale wulila ni ka na ni maa kofɔlen ninnu minɛ ni k'u datugu. U kɔni kun bɔra a kiri tun kan ka kɛ dɔgɔfurankɛ tɛmɛnen kɔnɔna na nka kiri ma se ka kɛ kiri bilala waati wɛrɛ la. U ka solonal donna o ye Mohamed Ali Bacili ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Kiri in bɛ kɛnɛ mun fɛ gouvernement yɛrɛ y'a jate k'a fɔ kɛnɛ in ka lakana a ka lakana ka sababuya kɛ mun ye u bɛ mun fɔ Bɛlɛdugu kɛlɛ la olu b'a fɔ ko min dosiw ni tubabuw ka kɛlɛ tubabuw bɛ fɛn fɛ yan tuma min o kɛra kɛnɛ mun kan yen don maa dama mun su dalen bɛ yen a tɛ ban yalatɔ i bɛ malifakisɛ ye kabakurun na hali bi a ma tunu Bɛlɛdugu dugutigiw u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan u ka kɛnɛ in lakana o sababuya bɔra mun fɛ dɔw bɔra Kati wagati dɔ la hectare caman ta a kɛnɛ wɛrɛ t'a jɛ hectare 100 ɲalɔ a y'a ɲini a wagati la kulukɔrɔ gouverneur fɛ a taara ni kow ye ten u ma ɲininkali kɛ Bɛlɛdugu kɔnɔ mɛ an ɲɛ b'a la du kelen o dugutigi ni dɔw bɛnna a bɛ t'u lasigi a b'u lasigi n'ale kelen ka yamaruya ye sariya ma jɛ n'a ye n'a kilasira a ka to classement na mun kɛra ale ye mɔgɔw lasigi u taara bornu don yɔrɔ la u taara bornu don dɔw bɔra a kalama u ye ɲinini kɛ ka ɲinini kɛ fo ka taa dɔn dugutigi mun ye yamaruya di fura ɲɔgɔnfɔmugu dugutigi don ka taa maaw lasigi ko u ma jɛ n'a ye u m'a ɲini ka sigi ka fɔ k'a la u m'a ɲini u ni tɔw ka ɲɔgɔn faamu mɛ i ko borni ninnu donna conseil de cercle yɛrɛ ɲɛmɔgɔ o b'a kalama tiɲɛ tɛ o sariya tɛ puisque kɛnɛ in a lakananen don kaba ni sariya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye n'o ye décret ye décret dun tɛ fɛn fila ye dɛ jamana président a n'a gouvernement bɛɛ jɛra ka fɛn mun ta mɔgɔ minnu dun sigira yen o tɛna se ka na ni dɔ wɛrɛ ye ni commandant ka papier tɛ ni maire ka papier tɛ ni gouverneur ka papier tɛ a commandant o maire o gouverneur o ko conseil des ministres de b'o sigi ou bien dugutigi kelen sera ka Mali gouvernement ka kumakan sɔsɔ a ka dugutigiya kara an tɛ sariya lajɛ fasi an ka kɛlen faamuyali ye maa minnu taara bornu ninnu kari olu tun bɛ kaso la nka u y'a ɲini k'u bila yanni kiri dun cɛ ala jɛna n'a ye juge y'u faamu juge y'u bila u taar'u kaso nka o don a fɔra bɛɛ ye ko bidon de ye kiri ye nka o fɔra cogo o cogo papier ka kan ka taa se bɛɛ ma k'a fɔ k'i ye kiri ye papier taara a ser'olu ma sa a ma se o ma o jaabi de mana dossier kɔnɔ kiri taara bila fo kalo 31 na sariya ye yɔrɔ mun lakana ni mɔgɔ wɛrɛ taara k'a bɛ taa sago kɛ o kɔrɔ ye sariya ka lakanali dɛsɛra ni sariya ka lakanali dɛsɛra mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ k'a lakana sariya y'olu fana yamaruya k'a fɔ ni ne sariya ni ne tɛ se ka mun kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ko a bɛna ko dɔ kɛ o dun ko kelen bɛ aw tɔɲɔ aw ka wuli aw k'o bali aw ka wuli aw k'a bali dɛ parce que n'a kɛra a bɛna aw tɔɲɔ ne sariya de ka kan k'aw kisi o tɔɲɔ ma mɛ ni ne ma se aw yɛrɛ ka wuli a k'aw yɛrɛ lakana a k'aw bolofɛnw lakana pour que tɔɲɔ kana s'aw ma donc n'i taara terrain mun a man kan ka di commandant taara ka papier jalan d'i ma o gouverneuriya ka papier jalan d'i ma o e k'o kɛ sababu i bɛ taa walifɛn yɛlɛma ka k'i tɔgɔ ye ka taa bornu ko la ni ne yɛrɛ y'o fɛntigi ye n b'o bornu kari hɛrɛ bɛ si a bɛ tilen bornu kari tɛ foyi ye o kelen k'o de da ka dugukolotigiw bagabaga dugukolontigi bɛɛ bagabagalen don ko n'u ye wali bornu kari k'u bɛ don kaso minnu bɛ taa bornu don walifɛn na olu ma don kaso la ka taa walifɛn tamasere k'i ta don kaso i ta tɛ olu ma taa kaso mun na fɛntigi bornu karila bɛ taa don donc Mali sariya sera sa ka ko dɔ faamu sariyatigɛlaw ka ko dɔ faamu minnu bɛ taa bornu tun ko parce que maire kuntan dɔ ye papier kuntan d'u ma commandant kuntan ye papier kuntan d'u ma gouverneur kuntan ye papier kuntan d'u ma dugukolotigiw jo don k'a kari parce que n'u ma taa kari olu ka fɛn bɔtɔ y'u bolo binkali sababu la sariya yɛrɛ y'u yamaruya u kana sɔn maa ka bin u kan k'u bolo fɛn minɛ ni sariya dɛsɛra k'u la ni tun bɛ tali kɛ Mohamed Ali Bacili la a y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen dɔgɔfurankɛ in kɔnɔna na Kayi sifinnakaw kɔni bɔra ni ka sira tigɛ k'a yira k'a fɔ k'olu ka sira nin kɔni tiɲɛnen don k'a yira ko sira bɛ dilan maa tɛ ka ɲɛ don sira in na u bɛ se k'a dilan cogoya min na
olu kɔni wulila ka sira tigɛ ko f'u ka sira ka dilan yaasa ka priorité d'a ma Modibo Sissoko ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Plateforme des jeunes pour la rénovation de la route Samia sera ni agide an ka sira une distance de 12 km mais tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ se ka kɛlɛ ya wagati min na I tɛ se ka sira yɛrɛ fɛ ya agide na fɛn fɛn fɔra ɲɛna an y'a agide na baba yira baara in daminɛli wagati yɛrɛ t'a la u bolo maintenant on a décidé maintenant ce matin de procéder au barricade maintenant ka ɲini fɛ objectif kelen mais baara in daminɛ aw de kan ka baara kɛ mois de mai donc moi je pense que du mois de mai bɔra ma juin man ka échapper donc ni juin fana échapper en plein juillet là donc maintenant fɛn kelen de bɛ an bɛ laɲini kelen de b'an bolo bi vraiment u ka baara in daminɛ an ka lafiya quoi an ka ko an degunna ni sirako in na 12 km a fɔ ko patrimoine de l'ONVC ye jamana naani fɛn bɛɛ fara wɛrɛ hakili la lɛtiri caman mɔgɔw bɛna baara kɛ jusqu'à présent bi baara ma kɛ donc moi je pense que fɛn mun da an bɛ a ma y'an sigi image ma hali siratigɛ ninnu filɛ an b'a kɛ an ka laɲini tɛ mais nous n'avons pas le choix donc maintenant on demande aux autorités u b'a ɲini ONVC mɔgɔw fɛ vraiment u kana ni machine u an ka sira baara mɔgɔw b'o dɔrɔn la sisan donc bi siratigɛ kun objectif ba o di u b'a na ni machine ye baara ka daminɛ an ka sira labila an ka taga so bɛɛ ka t'i ka baara la parce que an fana ye baarakɛlaw de jamana ko don faso ko don donc bɛɛ mago b'i ka droit la donc moi autorités fana k'a lajɛ au moins population bɛ satisfait cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye anw kan a ma kɛ ni gɛlɛya olu kan quoi donc o de laɲini b'an bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛ yan bi ka daminɛ Kayi fo Bafulabe n'i y'a jateminɛ a bɛɛ tigɛra a dɛ Baga Paul Joli Rond-Point Lugu kɔnɔna Jamu kɔfɛ sira bɛɛ tigɛlen donc objectif o de sira dilanni ko a banna. Ni tun bɛ tali kɛ Modibo Sissoko la a y'a fɔ cogo min na sira tigɛli tɛ dɔwɛrɛ ko fo sira ka dilan jamana ɲɛmaaw u k'u kɔfilɛ sira in na a bɛ se ka dilan cogoya min na n'an bɔra yen yaasa ka bɛn ni keleya nati Buguni kɔnɔna na Buguni gouverneur ale ni Buguni sifinaka dɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka forum belebele dɔ de sigi sen kan ni k'o kɛ Buguni général Keba Sangare ka fara Buguni ka dɔ kan olu bɔ a sera d'a ma an k'u lamɛn. Kɔrɔbaw minnu yɛrɛ jamana dilan ka ɲɛ n'an b'a fɔ généraux minnu bɛ retraite la an y'u wele o kan na fɔlɔ an tun bɛ nin de kɛ mais an y'a ye jamana kɔnɔ ni mankan bɛna kɛ dɔrɔn maaw bɛ yen mun bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na fɔ ka bɛnw bɛ kɛ mais sisan an y'a ye mankan bɛ kɛ olu bɛ taa ɲɛti sɔrɔ a la donc an ka miiri k'a lajɛ donc an y'u bɛɛ wele ka na an ko an t'a to mankan ka kɛ parce que an y'a ye degun bɛ maliyɛnw na ani Buguni donc an k'u bɛɛ ka na an bɛ jɛrɛjɛ kɛ k'a bɛn a kan k'a dɔn fɔlɔ mara tun bɛ lasabati cogo min na donc n'o kɛra an b'a kɛ gafe a gafe nin an b'a sɛbɛn ka di jamana ɲɛmaaw ma bɛɛ de bɛ nin na muso tɔn b'a la denmisɛnnin tɔw alimami dugutigiw Buguni Yanfolila Welesebugu Kɔlɛnjaba dɔw bɔra San dɔw bɔra Kucala ka na an k'an sigi k'a lajɛ n'o kɛra gafe an b'a di jamana ɲɛmaaw ma. Ni tun bɛ tali kɛ Buguni gouverneur la général Keba Sangare a y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi ni keleya nati an ka sigidaw la n'an bɔra yen Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la karamɔgɔ Jakite ale bɛ kuranɛ kalan kɛ musolakaw ani denmisɛnnilakaw kunna san o san seli fitini ni seliba o bɛ walanbilaw kɛ ɲinɛ walanbila kɛla seliba tɛmɛlen na a tile 4nan o ye walanbila kɛ a kɛnɛ kan Mohamed Samake ale tun b'a kɛnɛ kan ale ɲininkali kɛ kalanden dɔw la an k'u ka sira lamɛn. Ne tɔgɔ Fatumata Drame ka bɔ Bakɔrɔbabugu an ye karamɔgɔ ka kalanden ye a kɛra sababu ye a y'an caman bɔ fili la an tɛ min dɔn a kɛra sababu ye ka caman fara an ka dɔn ta kan bon an mɔgɔ min bɛ yan an bɛ mɔgɔ 150 bɔ n'a man caya n'o ye kɔni ne bɛ weleweleda kɛ musomisɛnnin bɛɛ ma ani musokɔrɔba ni denmisɛnnin bɛɛ ma bɛɛ ka wuli ka dɔnniya ɲini an ka gɛrɛ karamɔgɔw la pour que an bɛ se ka kalan. Ne tɔgɔ Fanta Samake an ka kalanyɔrɔ tɔgɔ Mada Islam san o san an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ ani karamɔgɔ n'an bɛna walanbila kɛ seliden ni seliba la an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka walandaw fɔ an n'an ka karamɔgɔ. Amudu Nɔgɔsiba ka bɔ Bakɔrɔbabugu la karamɔgɔ Jakite ka kalanden don a ye darisi camanba de fɔ an ɲɛna ne bɛ dugawu min kɔ a ka se karamɔgɔ ni kalanden bɛɛ ma an y'o kalan a diyara an ye. Ni tun bɛ tali kɛ kalandenw na kalan bɛ kɛ maa minnu kunna o kɔfɛ a ye ɲininkali kɛ karamɔgɔ Jakite yɛrɛ la ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Abubakari Jakite mɔgɔ caman bɛ n dɔn ko Cankura Kunjɛ o ye baara kɛwale bɛɛ n'i ka baara don kalanden minnu bɛ n bolo komi an ka kalan ye kalanbulon de ye kalanbulon ale fana bɔra duguma kalan de la o ni madrasaw tɛ kelen kalanbulon ale bɔra duguma kalan na n'an ko bulon kɔnɔ kalan ni seli waati ninnu sera ta an bɛ kɔlɔsi de bila n'o tɛ sa kalo 12 kɔlɔsi tɛ anw bolo an ka kɔlɔsi de ye seli ɲini o kɔlɔsi o ye tile 15 ye seliba o kɔlɔsi o ye tile 20 ye n'o bɔra la ka ban kɔlɔsi tɛ anw bolo tuguni nin ye an ye seliba kɛnɛ de kan n'o ye seliba walanbila ye an ka kalanbulon kɔnɔ yan n'o ye kalanbulon madari isilamu ye an b'o di ka Bakɔrɔbabugu la bi. O tuma baara min bolodalen b'aw bolo bi baara min bolodalen b'an bolo o de ye minnu ye kalan kɛ
u ye hadisa minnu kala ani u ye selisura minnu kala u ka se ka sigi o kan u mansaw ɲɛna u ka dɔn k'a fɔ u denw tɛ tulonkɛ la o de kun y'an bolo ni mɔgɔ caman bɛ yan ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka na kalanyɔrɔ in na dɔw fana bɛ faamuya sɔrɔ a la kosɛbɛ olu bɛ taa sira dɔw ye mɔgɔ ma kɛ cogo o cogo i t'a bɛɛ dɔn nka n'i ye nin fara nin kan o b'o cɛ. Ladilikan jumɛn bilasiralikan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin denmansaw ma ka ɲɛsin diinɛ kalan ma? Bon ladilikan min bɛ ne bolo o ye an ka diinɛ ɲɛɲini parce que n ye kira ka hadisa dɔ kalan sallallahu alaihi wasallam a ko ne diɲɛ wuli waati sera ko mɔgɔ bɛ taa dɔnni kalan k'a sɔrɔ ala ko dɔnni tɛ o ye. A ko ne diɲɛ wuli waati sera fana a ko misiriw bɛ caya k'a sɔrɔ misiri dɔw ma jɔ ala kama. Bon o de kosɔn an ye kalanyɔrɔ in tɔgɔ da ko mada li islam silamɛya banbanbaw kalanbulon in tɔgɔ de y'o ye silamɛya banbanbulon. N'i ye den sɔrɔ i den don kalan ɲɛnama na nɔrɔ bɛ kalan min na bon n'i y'a kɛ ka a bugu ka taa ten ka taa don kalan dɔ la ten bon kalan dɔw bɛ yen den b'i dɔnniya sɔrɔ a kɔnɔ mais ni den bɔra kalanyɔrɔ in na ka na masa fɛ ani masa ti ɲɛ fo ka taa se masa ka saya ma o ti ɲɛ o bi daminɛ kalan jujɔn de la e ye den don kalanyɔrɔ min na ni ladamu bɛ yen ani alaɲɛsiranya bɛ yen ani higima b'o kalanyɔrɔ la ani ni nɔrɔ bɛ yen wallahi ni den nana a b'i ta k'i da kɔrɔ fo ka taa se ka saya ma a t'i malo bon o de kosɔn ne kɔni bɛ min ɲini denfaw fɛ a ye denw don kalan na wa kalan dama tɛ dɛ a ye denw don kalanyɔrɔ nɔrɔmaw la min b'a to n'aw sara u hakili bɛna to a la min b'a to même i ma sa yɛrɛ i hinɛ bɛna don i den la a bɛna miiri a ka kalan na parce que a kalanna yɔrɔ min fɔra a ye a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ masaw tɔbɔtɔli de fɔra a ye diinɛ fɔra a ye alaɲɛsiranya fɔra a ye bon a bɛ taa o taa sira fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Ustaz Abubakar Jakite la a y'a fɔ cogo min na an k'an denw don kalan na yaasa u ka se ka diinɛ ɲɛdɔn n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga États-Unis jamana kan États-Unis jamana ɲɛmaa Joe Biden a ye dan sigi a ka sɔrɔlasiw ka kɛlɛ la Iraki jamana kɔnɔ ni jaabi in bɔra tarata su ka dugu jɛ arabadon na Joe Biden ni Iraki marabagajɛkulu ɲɛmaw u ka ɲɔgɔnye dɔ senfɛ u ye jaabi in bɔ ka bin n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Niger jamana kan sivili mɔgɔ 18 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na kokura denkuku ani banku mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tilambiri dugu la ni waati in na maa si ma bingani tɔgɔtigiya ta fɔlɔ Niger jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taga Guinée Équatoriale jamana ɲɛmaa dankan a ka jalakiw sɛbɛntiyara k'a ye foroba nafolo caman suɲa ni waati in na kiiriw bɔra Faransi jamana cour constitution fɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Nigeria jamana kan sanji kɛra sababu ye ka tiɲɛni na don Nigeria jamana kɔnɔna na tɛnɛn don juillet kalo tile 26 a kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ u ni na n'an bɔra yen an bɛna an yɛrɛ fɛ yan Bamaliba la an ka segon dongo tigilamɔgɔ min minɛlen kun don Umu Jara ale ka minɛniw la kuma caman tun b'a nɔfɛ nka ni waati in na ko a kanabilala ka segin a ka so a ka denbaya la a kɛra nisɔndiyakoba ye a kanubagaw fɛ a n'a lafasabaaw fɛ an karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ